sebe denizani ya suse mampo bana ila ponya te pone bonole ahora na de pomolo na enza pone gato dogi mena la be anya mi dogi ma yana shene pone la kai na mo ya jamanga ya sujara apare sujara kai ya be ko ko na o ka ne guru sri yana ka mo do sujara baro dia ne la depuis au quoi roulement d'âme n'a qu'à 42 ok ne bouchila ne qu'à 42 moi tu qu'à 42 de le bailler à ma son 42 un seul cas bien risque qu'à sur cané volé non non n'a pas pico à qu'à den demande ma soeur qu'à tasser qu'à balaner là après ne tasser qu'à voulait fouiller chico ça m'bam so qu'à papier coco son ne voulait mais mais faut le que c'est doué qu'à faut le que un an irait c'est des papiers non mais il y a des choses pour le c'est temps de poser la sous-préfecture la série à 42 sur la Netanya car sur un bam sotanier n'a confié un encore free itere grenier koya kala tala yiri safa ne ma soro teriya bola free tais ni bara dumi ma ibe yala biru dala ibe tais iya 42 mo ja bar 42 imo so 42 abana comme il koy que c'est du temps la sous-préfecture là kebe tamake mais wala abun nena la tia ay ne wala lemna ne tara 42 mo be talongri ah dia flen dia tongali ni ya yeda biro bichi masache la lolo ka da ko do la abun ne relation te na che ete dala bichi ala ka do donc vraiment nga fol ka seluye ka fol ki yere mbe me ko di ndo jafe afana ka mi kale papier ko la ka wole kene sunu na flan président ma sigi kon a 42 te ne ko 42 be albert ya 42 na ka ni ngamba pe boka di depuis pouvoir aussi de la ne di mena don yoro la un don fo yi oui il faut parler et déclarer. Il est caché, il faut déclarer. Ah bon, c'est de me connaître, bon, comment mando, ne karamo bien, ne fâché bien. Bon, modo, il veut se cacher modo la casserole, ma taboua kama. Donin dona mina oeyafa. Bon, mi papier koye. Modo le, y domaine mina y moyon jemina olele la.
ne tɛ se ka wari sɔrɔ ka di o lɔli t'an kɔnɔ o donc an bɛ baara kɛla yɔrɔ min na an bɛ mɔgɔ jɛmɔlen de la donc a fɔ a ɲɛna o ko ka denw ta bɔ a la ko n bɛna Ablaye ta kɛ ka fara a la quoi ko n y'o kɛ cadeau ne fana ka bɔ a la sini n seko sukaro min ye hali n'a ka kɛ kilo 5 ye n bɛna o di Seydou ma a ka sukaro kɛ. comme si fana bara se leer mi nan a y'a fɔ ka jɛ ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ voilà et puis sur télévision mɔgɔw fɛ o bɛ se ka yafa an ma vraiment su sera yɔrɔ min na an y'a fɛ ka sira d'ale jama bɛɛ fɛ a n'u de filila min ma o bɛ se ka yafa an ma ala n'a cila ne manburu kosɔn santɛnɛ kosɔn dodosukɔrɔ kosɔn kuma ma nɔgɔya bɛɛ da la sinon ne tun y'a fɛ k'a bɔ a charger mais a b'o fana ma sɔn a ko ko ne ye micro ta mais forcément ne bɛ se k'a ta hali bi sa ala an ka jɛ barika ala n'apprend pas le quartier là parce que normalement quartier Joadri aujourd'hui au code de Zokalo ni hɛrɛ tɛ yen a ka gɛlɛn mais an b'a jɛ ɲini denw fɛ denmisɛnw musokɔrɔbaw musokɔrɔbaw ka fara musow kan ka fara denw kan an ye donda kelen bɔda kelen ni bɛn tɛ lu kɔnɔ mɔgɔ kelen bɛ don k'a kɛlɛ ka bɔ parce que n'a sera ne sigi ma bi e ko ko a bɛlɛnna ye n'o ka ne ka foyi ka taa sini o fana bɛna mɔgɔ wɛrɛ ta bɛn de bɛ diɲɛ diya jamana bɛ yɔrɔ min na an bɛ k'a lɔ bɛn de bɛ yen dukɔ bɛ cogoya min na bi bɛɛ siraw filɛ nasi kɔni bɛ baara la an ye dugawu kɛ an ka député fana ye filansara an ye dugawu kɛ ye filansara Ture ye ala ka fanga di a ma a b'an bɔ nɔgɔ la dugu kɔnɔ ala sawa sawa ne sera n dan na